Da fɔra ne ye lamɔ depuis denmisɛnnin na ma k'i kɔrɔbaya depuis wagati jumɛn bɛ ne bolo ka ɲɔ d'i ma ka ji d'i ma e ma se ka ne bila fo 31 selen k'e ni 31 bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i ni 2018 ma taa ɲɔgɔn fɛ i ni 2019 ma taa ɲɔgɔn fɛ fo 2020 selen k'e n'o bɛna taa ɲɔgɔn fɛ 2020 min kɛra 2020 pas 31 2020 min kɔrɔ mɔgɔ ma lafiya 2020 min kɔrɔ saya cayara koko ne ka se 2020 min kɔrɔ janfa cayara k'e n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne filɛ yɔrɔ min na sisan a kɛra cogo cogo hali ni ne ma taa 2020 kɔni ne bɛ bila ka taa mais n ka tagali man di dɛ ne tɛ fɛ ka taa 2020 karata salah kamu karata Talaboni mundu ni mata ni be kasi fibe horoto mai jonga kasi ko jonga kasi kasi ku yi mi ofonye bai ofonye mane ni shayla mo di ba bitani akorba la ka nyoda maka jida ma awo ale bunyane mu flesa 30 kan 30 bita nyongo fe bolo per 30 sera asera ubena afakare ubena afaka le ka kasi kumbe ode dommage il faut pas pleurer il y a la mo ka ba fitini depuis qu'ils sont petits faut que na korobea jengono beni ka wati de do iba sura ni 31 sera na ubena afa o ya le ka wati kana kasiola 2020 ana gere ana masibaw akatasa ala kan mando 21 kono ola sa nega chedi de na ko saraka e ondisa kana kasiola mais jona de la ko ma wala da de o dele ka fora sa de 21 na e ga kuna wolo soro ne ga kuna wolo soro idade anga te ka duma ni ma tais-toi, il faut pas pleurer.